Omar Mariko, ne parti Sadi président ni docteur de médecin généraliste donc parti Sadi est tony mimbe mouvement démocratique populaire kono au mouvement démocratique populaire oye obe M5 RFP de kono oye ni sangay présentation. Okay. Anya wala me domne ko bi anga jamana ka kalam akinata jumebi akinata jumebi la nga faso era to ka gambi jamana ka kalan rere ni koko kera ko shuborala o ka kalan se ka foka ka sadana arde mo kelenu ni ay ba ko mo kelen pe sara ati make wal make amaki somo na kere wal may somo ba ro ko fo mo kelente kelenye mogo de donc mogo mi fatura bi ka senina a cayara anga jamana ka kalan ka da kan an se tanga jamana kono kow la ni ya san joli sisan anga jamana be bolo kono mogo yala diɲɛ wɛrɛ sɔrɔsi ba mugan ɲɔgɔnna de b'an ka jamana kan k'olu bɛna kana anw na kana anw ka jamana ka kalan n'i y'a jate don o don sɔrɔsi a bɛ fɔ ko sɔrɔsi dɔ de sara n'a ko sɔrɔsi dɔ sara a b'a fɔ ko nin siya dɔ kantigɛra ko nin kɔnɔ bosora saya cɛjugu bɛ ɲini ka kɛ ziiri ye ka kɛ ko ye i b'a fɔ k'a tɛ digi mɔgɔ la tugun quoi n'a tɛ min ka don bonda la jamana ka kalan n'i donna duw kɔnɔ bi na yɔrɔ min na ni kɛlɛjugu tɛ yen ni donna duw kɔnɔ bi i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ daraka ni kilefana sɔrɔ k'a dun walima ka dumuni saba sɔrɔ k'a dun a mɔgɔ ka dɔgɔ n'i banana ni den banana hari 200 kunko ko den man kɛnɛ n'i ma kunnaja o den bɛ tila i la kaleya dan y'o ye n'i y'a san joli denmisɛnninw yɛrɛ tɛ kalan tugun o kɔrɔ ko siniɲɛsigi yɛrɛ ni dɔnniya kalan de ye siniɲɛsigi bon o yɛrɛ o tunnen don fo k'an yɛrɛ bɛɛ tunun o kɔnɔ denmisɛnninw tɛ kalan na tugun baara fana nafama baara ka nafa lase mɔgɔ ma o fana o dɔgɔyara yɔrɔ ni ko jamana ka kalan kɔni a ka kalan dɛ maintenant ne ka faamuyali ye mun ye nin na ne ka faamuyali tɛ dɔwɛrɛ si na nin ye fanga n'a taabolo de parce que ni nin ko kɛra ne ka jate la n y'a fɔ siɲɛ caman bɛ se ka kan k'a fɔ doni min b'an kun de tan juguyaba min b'an ka jamana kɔnɔ tan ala doni tɛ dɛ ala doni foyi tɛ nin ye nin ye ɲɛmɔgɔya doni de ye nin ye ɲɛmɔgɔya gɛlɛya de ye ɲɛmɔgɔya ko de kɛlen bɛ ka na ni gɛlɛya ye o ɲɛmɔgɔ ko bɔra mun fɛ a bɔra fanga fana n'a taabolo de fɛ fanga taabolo de jɛngɛnen don ka a kɔsin jamanadenw na jamanadenw ka sɔrɔ la fanga kɔsinen don jamanadenw ka sɔrɔ la denmisɛnninw ka kalanko tɛ fanga kunko ye mɔgɔw ka baloko tɛ fanga kunko ye kɛnɛyako tɛ fanga kunko ye ne ma yɔrɔ si de ye k'a fɔ fanga min b'an bolo bi n'ale de ka sɔrɔ ale de kan ka sɔrɔ yiriwa jamana kɔnɔ ka sira yira min bɛ sɔrɔ yiriwa ni sɔrɔ yiriwara sɔrɔ tilako ɲuman latigɛ ka taga n'o ye ne y'a lajɛ ka ɲɛ fili nin b'a san caman bɔ bi ɲɛ tɛ fanga nɔ la ɲɛ t'a taabolo la n tɛ taa a kunkura fana nka n kɔni ɲɛ b'a la nafolo bɛ jamana kɔnɔ ɲɛ b'a kɔnɔ nafolo bɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ tulonkɛ nafolo la dɔw bɛ ko k'u ka di ye u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ tɔw ka k'u ma saraka ye saraka delila y'olu nɔfɛ ka yala donc ɲɛ b'o de la jamana kɔnɔ o fana bɛ mun fɔ fanga kɛlen bɛ yɛrɛ sɔrɔ fanga de ye yɛrɛ ta fanga n'i y'a lajɛ structure fɛn fɛn kɔnɔ jamana ka taabolo fɛn fɛn kɔnɔ mara taabolo fɛn bɛɛ kɔnɔ o mara taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen i b'a ye a bɛɛ bɛ bɛn ni min bɛ yɔrɔ min na i k'i sago kɛ min ka di i k'a kɛ tɛnɛɲɛbɔ tɛ e ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ a tɛ i ni kɔmɔgɔ cɛ a kɛra komi ɲɛmɔgɔ kɛra kɔmɔgɔ b'a la don min na n'a b'a fɛ ni kɔmɔgɔ bolo bisi mais a kan ka min ɲa n'o bɛ ɲa kɔmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ fanga taabolo to la donc o la ne ko an ka jamana ka kalan a kalabaga o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye mais jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn tɛ u ye jamana bila politique sira min kan o de gɛlɛya b'an kan bi donc n'i ye ne ɲininka jamana taabolo la n b'o de fɔ
kɔngɔ minɔgɔ kalanbaliya kɛnɛyabaliya ani yɛrɛma hɔrɔnya burujara min b'a dafa n'i y'a lajɛ ka kuma in dafa ni Mali ɲɛmɔgɔba président ko k'a bɛ taa bi Kidal ni Kidal rebelle ma sɔn a tɛ taa ni Algérie ma sɔn a tɛ taa ni Mauritanie ma sɔn a tɛ taa wa ni fakɔrɔba ma sɔn n'o ye faransi a tɛ taa ni Mali président ko bi k'a bɛ taa Moti mara kɔnɔ Tibitaba dabɔra k'a ye k'a fɔ ni fan si de kɔnɔna na k'a ta Moti mara Kidal mara Gawo mara n'i bɔra kalo 15 Gawo kɔfɛ dɔrɔn i sera i yɛrɛ ka na don fo Segu mara la fo Segu ba kɔfɛ la ka tila ka na don Segu mara cɛmancɛ kɔnɔnaw na fanga tɛ boli a si kan tugun wa min fana ka jugu min b'o dafa fana ni anw ko k'an bɛ taa kuma Nations Unies la jamana wɛrɛ de bɛ an ka papiyew labɛn k'a bila an ka famaw ye n'o ye faransi o tuma yɛrɛma hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min kɔngɔ b'i la minɔgɔ b'i la i tɛ se k'i yɛrɛ furakɛ fɛn bɛɛ ma ko i ka jamana kɔrɔ donc taabolo min nana n'o ye dɛ o ye fanga de ye o de kama fanga taabolo ani minnu bɛ ɲɛfɛ bi fanga kɔnɔna na u y'an ka jamana bila ni gɛlɛya jugu kɔnɔ o ye ne ka faamuyali ye ka se i ka kuma kɔnɔna la i ko ko jamana ka kalan a ka kalan y'a ye a kalaya yira la na juma tɛmɛlen an kɔrɔ yan nɔ ni M5 mɔgɔw ye manifestation caman boloda mais a laban na u taara désobéissance civile la an y'a ye mɔgɔ caman bɔnɛ lu nin na e yɛrɛ hakilina ye mun ye o ko la jamana kalayara Bamakɔkaw de bolo kunun kɛ jumadon kɛ n'o tɛ jamana ka kalan kabiri taa Garabali la kɛ Malien ka kɛ réfugié Mali kɔnɔ taa Garabali la i ka taa filaw tonen sɔrɔ yen i ka taa dɔgɔnɔw tonen sɔrɔ taga lajɛ taga don hali ɲɔnɔ mara kɔnɔ i ka mɔgɔw gɛnɛ ka b'u ka foro kan foro t'u bolo a ka kalan dɛ Bamako kalayara ko désobéissance civile daminɛna sani désobéissance civile ka daminɛ Sikaso kalayara dɛ marifa taara ci Sikaso u ye tile joli kɛ Sikasokaw ni Forsate bɛ ɲɔgɔn na bɔlɔnbɔlɔw kɔnɔ o don de Sikasoka caman bɔra kalama ko ja Babɛnba ma baara kɛ fu parce que Sikaso sow jɔ cogo kɔnɔna na u ye baara min siri Forsate mɔgɔ la ka ca mais su bɔra Sikaso dɛ k'a ye polisikɛ ye mugu ci cɛ la k'a ye ka moto boli cogo man ɲi ka Kayi kalaya mɔgɔ min sara o la Bamakɔkaw ɲɛ t'o la dɛ wa ne yɛrɛ ka dugu ka kalan Kɔlɔnba ni ye Fakɔla mara lajɛ bi ka don Fakɔla mara kɔnɔ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Yorobadugu mɔgɔw bɛ taa moto de ta ka taa don fo soɲa kɔnɔ ka birifini bila a la ko dɔnyew kana ye yɔrɔ o ka kalan dɛ désobéissance civile tɛ yen dɛ donc bi min ye bi ye effectivement Bamako nana ka na sin ka bali ka kalaya mais n'a fɔra ko l'eau bout à 100 degrés o kɔrɔ tɛ n'i ye ji ta k'a sigi tasuma kan dɔrɔn k'a bɛ se ka 100 degrés sɔrɔ o tɛ dɛ a bɛ taa dɔɔni dɔɔni de ka taa dɔɔni dɔɔni de ka taa dɔɔni dɔɔni de bon fɛn minnu bɛ ji kɔnɔ waati la olu bɛ sali daminɛ ka sali daminɛ fo ka taa se minnu tɛ se 100 degrés supporter olu bɛ sa waati la donc effectivement désobéissance civile kɛra minnu ye jamana kalaya Mopti mara kɔnɔ k'a kalaya nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na olu kɛlen nana ka na a kalaya an bolo tugun juma kalo tile 10 na u nana ka na kalaya an bolo u y'a kalaya maintenant comme u ka baara de y'o ye comme u ka baara de y'o ye fanga Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga donc comme u ka baara de y'o ye u bɛ ko kɛ ka tila tugun k'u jija a turu ka taa k'a da mɔgɔ wɛrɛw kun ko mɔgɔ kana i ka hakɛ fɔ mɔgɔ kana foyi fɔ jamana ka suma sa a ye jamana to tan sa a ye jamana kɛ tan sa e min sigilen bɛ b'i ka so kɔnɔ i muso bɛ k'i bɔrɔntɔ don o don k'i ma se ka nasɔngɔ sɔrɔ a ka kalan a ka suma de wa jɔn min kan ka to ko kana kalaya min ye nana fanga ɲɛmɔgɔya ta k'a fɔ n bɛ se ka nin k'aw ye ka nin k'aw ye ka nin k'aw ye ka danaya ɲini aw fɛ aw ye danaya d'an ma tɛnɛɲɛbɔ don sera a ko tɛnɛɲɛbɔ t'a la k'a ka danaya d'ale ma aw tila k'a fɔ an t'a d'i ma a y'aw bali aw ka danaya d'a ma k'a ka élection k'a bɛɛ nɔni k'a d'aw ma a filɛ nin ye fanga de don fanga de ye jamana in kalaya juma tɛmɛnen mɔgɔw bɔra basigi la
ka bɔ basigi la ko an ka désobéissance civile kɔrɔ ye mun ye n'an ko tubabukan désobéissance civile mɔgɔw t'a faamuya o ko ka ban fanga bolo ka muruti fanga bolo o de ko don fanga min t'i to a t'i kini a t'i ji a t'i kɛnɛya a t'i furakɛ a t'i lakana k'i ka b'a bolo ale de bɛ k'i kɔngɔ a bɛ k'i minɔgɔ a bɛ k'i banatigiya a bɛ k'i kalanbaliya a bɛ ka i ka bolofɛnw minɛ la k'e ka muruti o bolo o kɔni o y'an ka taa ye i bɛ muruti kɛ donc an kana fɔ ko désobéissance o t'o kan fɔ ba de ye o ka muruti mɔgɔw bolo ko mɔgɔ minnu y'i ka ɲɛnamaya don galama la o de ye désobéissance civile ye donc komi marifa t'an bolo ka taw kama ka u bɔ baara la bere t'an bolo tama t'an bolo n'an ye bere tama ka marifa ta u ta ka girin n'an ta ye o tuma k'an ka muruti k'an sigi k'o bɛ an ka sɛbɛn kɔnɔ an ka sarasoba kɔnɔ an ko an murutira an tɛ foyi kɛ tugun n tɛ n'a gana mɔgɔ la a b'i ban hali ni fa ye bugɔli daminɛ sisan a tɛ ban k'i ka ko dɔ kɛ n'i ye den dusuba i b'i jɔ a b'i ci k'i ci i bɛ kula bolo ka kula bolo mais a y'a k'i ka min kɛ ko nin tɛna kɛ o donc o ye den ni fa cɛmancɛ i tɛ se ka ban fɛn min bolo sanko bolo wulila ka mɔgɔ min ta bɛnkan kɔnɔna na o ma sɔn o ma yarɔ kɔni donc muruti kɛra mɔgɔw banna fanga bolo ka taga parce que kuma caman bɛ fɔ ko in na hali don o don a kuma kisɛ dɔ bɛ dan tigɛ n'i ye ORTM ta bi n ye kisɛ wɛrɛw sɔrɔla tugun a ye taa ORTM directeur télévision directeur ɲininka télévision directeur bɛna fɔ aw ɲɛna a tɔgɔ ko Seriki hakili la a b'a fɔ aw ɲɛna a m'a fɔ ne na dɛ seereyaw de la a b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ORTM da minnu kɛrila k'a girin k'a défoncer Forsat mɔgɔw nɔ don o de y'a to n'i y'a ye an ko MDP la an ko ka kiiri kɛ an t'a fɔ ko CPI CPI o bɛɛ ye kuma kirikaraw de an kɔni fɛ Mali tribunal Mali juge o de kan ka kiiri an maliyɛn dama k'a fɔ maliyɛn bɛ se ka tiɲɛ fɔ maliyɛn bɛ se ka nkalon tigɛ fana kalamanci bɛ maliyɛn na mɔgɔ kelen bɛ maliyɛn na donc Forsat mɔgɔw de nana ka na ORTM forcer ka porte dɔw forcer ko parce que u bɛ mɔgɔ dɔw dogolen bɛ sɔrɔ kɔnɔ ka bureau jagoya kari k'a dayɛlɛ o ye Forsat mɔgɔ ye manifestant ma se yen ka tila ka gaziw fili ka don mɔgɔw kan gaziw ka taa minɛ fɛn fɛn jeni n'a ye mobili fɛn fɛn jeni n'a ye Forsat ka fɛn jeninen de don Forsat tɛ maintien d'ordre ye komi polisi komi gendarme brigade spéciale d'intervention bɛ yen olu ka force de l'ordre ka maintien d'ordre ye fɛn fila de ye mɔgɔ hakilila ko nana an bɛna maintien na papa n bɛ marifa cɛw la walima papa n bɛ gaz fila non maintien d'ordre fana ye min ye ka na mɔgɔ minnu ye organisation kɛ ka na i jɔ bon organisation in aw ye yamaruya sɔrɔ parce que yamaruya tun b'an bolo a ye yamaruya sɔrɔ nka fanga ka taabolo la yamaruya in a bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔwɔrɔ kan fanga ko k'aw ka nin jɔ o ka nɔgɔ n'an bɛ démocratie la a bɛ taa maire nɔfɛ ka na maire bɛna fɔ ne de ye a fɔ k'a ka autorisation kɛ ka marcher ka se nin yɔrɔ la mais a bɛ yɔrɔ min na nin ye tan tiɲɛni mana k'a la a y'a jɔ bɛɛ bɛ se k'o fɔ hali o la an bɛ démocratie de kɔnɔ mo n'i taara autorisation ɲini n'i taara information di k'i b'a fɛ ka nin manifestation kɛ i b'a sɛbɛn de mɔgɔ saba b'a sɛbɛn u b'a signer k'u tɔgɔ n'u jamu kan u bɛ ye cogo min na k'o fɔ a kɔrɔ ye mun ye papier min bɛ bila ka taa bɔ ko autorisation tɛ o information de don anw de bɛna tagama ka nin kɛ ka nin kɛ an y'a dabɔ mankan t'a la ordre public tɛ torpille a la mais ni mankan bɔra la don min na an saba de bɛ wele ka na ka n'an ɲininka k'a kɛra cogo jumɛn na an bɛ ɲɛfɔli kɛ a bon aw de ye nin kɛ tan i bɛ minɛ i bɛ datugu n'a sɔrɔ i ye ko kɛ min man ka kɛ n k'o fana ye n ko sɛbɛn in di kun y'o de ye sɛbɛn in kɛ kun y'o de ye walasa tigi ka dɔn manifestation na tigi ka dɔn a la bon donc nin de fana b'a jira k'a fɔ gouvernement tun tɛ se ka tigi dɔ a la n'a ma fɛn dɔ kɛ k'a turu da mɔgɔ kun o y'o de kɛ o ye tasuma filiw kan n'o ye gaz ninnu ye yɔrɔw jenina u taara ka taa da dɔw kari k'u bɛ mɔgɔw ɲini a la sinon manifestant minnu tun bɛ yen u ka ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen u ye ko bɛɛ kɛ mɔgɔw yɛrɛ kana don bâtiment ninnu si kɔnɔ o bɛɛ sɔrɔla assemblée fana kɔnɔna kɛra ten a kɔnɔna kɛra ten ka d'a kan sani manifestant yɛrɛ ka se kɛnɛma denmisɛnnin dɔw mɔgɔ dɔw donna assemblée kɔnɔ mais olu mɔgɔw tun tɛ mɔgɔ caman ye o mais munna garde minnu bɛ yen olu m'u bali ka don u tun bɛ se k'olu bali ka don parce que manifestant tɛ yɛrɛ ɔ manifestant bɛ sira la ka na olu nana minnu nana ka na don u ɲɛ
olu ye tasuma wuli archive ta k'u jeni ka tila ka taa sɛbɛn wuli assemblée kɔnɔ ka taa vérifier kɛ mais an bɛ min kɔni kalama dɔrɔn Forsatu kɔni bɔra ka mɔgɔw ka don mɔgɔw tu la ka mɔgɔw faga ka tila ka dugusajɛ ka taa mɔgɔw faga carré kɔnɔ ka mugu ci mɔgɔw la carré kɔnɔ k'olu bɛ taa Mamadou Diko k'u bɛ taa a sécuriser i bɛ taa mɔgɔ min sécuriser taa tigi wele k'a fɔ n bɛ n'i sécuriser aw bɛ taa ka taa foncer olu kan ka tila tun k'a fɔ k'olu bagara u ma k'olu y'a kɛ tan k'olu y'a kɛ tan IBK ka fanga in dɛ après moi le chaos le déluge comme sani mankan ka kɛ bɛɛ y'a lakali n'u bɔra jamana in a y'a kɛ ala kama a kana bɔ jamana in sɛgɛnnen don kojugu n'aw nana kana bɔ tiɲɛni bɛ bɔ a la n'aw nana kana bɔ ni tiɲɛni kɛra la a bɛna kɛ cogo jumɛn na bon comme o donna bɛɛ kunkolo kɔnɔ ka don bɛɛ sɔndɔmɛ la maintenant il faut que tiɲɛni de ka kɛ manifestation bɛ ka ko bɛɛ kɛ a ka yira k'a fɔ olu ye jamanadenw yɛrɛ de mais u bɛ IBK de nɔfɛ parce que a ka mara kɛcogo man ɲi IBK ka mɔgɔw fana ko bɛɛ de kɛ walasa jamanadenw tɔw k'a fɔ ninnu de nana ni tiɲɛni ye o tuma u bɛ fanga d'ale ma ale bɛ koja mɔgɔw ye k'a ka mɔgɔw gosi IBK y'o de ye o kabini 94 la a b'o la mɔgɔ tɔw tun ma faamuya kabini 94 an y'a faamuya a y'a kanw na an y'a yira k'a fɔ tiɲɛ min don a tɛ foyi dɔn ni fanga jugu tɛ a bɛ fangalamɔgɔ de don n'i ye mɔgɔ ko fangalamɔgɔ de don ko fanga de ka d'a ye ka sebaaya yira mɔgɔ la ka d'a ye mɔgɔnin don a ma kalan a tɛ ko dɔn donc sinon an bɛ IBK dɔn kabini 94 an b'a dɔn a ye min kɛ ka kɛ premier ministre ya la an y'a ye an y'a dɔn 2013 la fana an taara ka taa a dɛmɛ deuxième tour la min kɛ an y'a f'a ɲɛna a yɛrɛ sigilen an ko an bɛ e ta parce que aw fila bɛɛ ye fɛn jugu di 2013 a bɛ radio kɛra mɔgɔw bolo a ye taa kasɛti minɛ an ko radio la ala barika la Sumala Sise nana ni bureau kelen kɔnɔ yan Umar n b'a fɛ k'an dɛmɛ deuxième tour la n ko Sumala ma i tun kan ka se yan sani bi cɛ n k'i dɛmɛ e ye min kɛ anw na k'anw ko dɔrɔn k'a fɔ coup d'État min kɛra a diyara an ye e ka mɔgɔw y'an ka radio jeni a ka mɔgɔw y'an ka siège jeni Mopti a ka mɔgɔw taara ka taa nkalonba da ne la ko ne ye mɔgɔ bila ka aw kɛlɛ bourse travail la a ko Umaru bila sa cɛ olu bɛɛ o de tun fɔra ne na mɛ an tɛmɛn'o bɛɛ kan sa n ko non ne ka parti mɔgɔw bɛɛ bɛ ka kuma structure bɛɛ bɛ ka na mɛ u bɛɛ bɛ n'u ka jaabi de di n'an kan ka e suganti walima an ka IBK suganti walima an m'an ka usi suganti ko ne sigilen bɛ k'o lamɛn n ko en tout cas i kɔni mankutu ɲuman tɛ anw ka tɔn kɔnɔ ka da nin kan ka da nin kan ka da nin kan i n'a fɔ Sumala sigilen ɲɛna nin bureau kelen in kɔnɔ yan ka tila maintenant ci nana tuma min na a denkɛ nana ka na n voir n y'a fɔ a ɲɛna an ka taafiye fɔ a ɲɛna an y'an ka structure bɛɛ lamɛn bɛɛ ko k'an kana taa Sumala fan fɛ ko ka da ye min kan n'a ye fanga sɔrɔ a bɛna min na k'an yɛrɛ b'o ye bɛɛ ko IBK kɔni man ɲi mais an ka yɛrɛ makaran ninnu kana n'a ta an ye an y'a kɛ ten de an ma foyi dɔn k'an ta in na structure kelen pe ko ni Sumala b'a don buteli kɔnɔ ni IBK b'a don buteli kɔnɔ an kana buta fila si an ka yɛrɛ mahɔrɔnya ta jama de y'a fɔ an ka sɔrɔ ka fɛngɛ wele Bokar Jalo a tun bɛ ORTM na a bɛ baara kɛ OMS la journaliste don an ka sɔrɔ k'a wele ka na radio kayira la k'a fɔ Bokar Jalo ɲɛna i bɛ taa fɔ IBK ɲɛna conférence de presse la k'an y'ale de suganti ko mais an m'a suganti k'a ka ɲi dɛ an y'a fɔ tɛ radio la bɛɛ y'a mɛn an ko fɛn jugu ni fila ko fɔ an ka dɔ ta ka dɔ to n ka taa f'a ɲɛna k'a fɔ an m'a suganti k'a ka ɲi dɛ nka kuma minnu fɔra a ma anw ka antenne kan ni jamanadenw tila tugun ka na a kɔrɔta ka kala d'a ma n ko ne Umaru Mariko bɛ min fɔ a ɲɛna publiquement n ko a kan k'a yɛrɛ lajɛ a k'a kɔlɔsi a ka segin a kɔ a ka ko kɛcogo dɔw la n ma da o ma dɛ n ko tuma t'a fɔ a ɲɛna ko Sadi b'a dɛmɛ deuxième tour la n yɛrɛ tilala ka taa fɛ yen a ko Umaru n ye message mɛn n ye message faamuya ja a ma foyi mɛn a ma foyi faamuya n'a y'a mɛn a ma faamuya n'a y'a faamuya a ka mɔgɔ ma k'a la o de kama an tila ka to san 2 mɛ minnu n'a nɔfɛ an ka ɲɔgɔn faamuya jamana in tiɲɛnen don n bɛ dɔ dɔn kɔrɔnfɛ ko la a to n ka taa baara kɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw fɛ n t'a fɛ nin ka kɛ n t'a fɛ nin ka kɛ a b'an munumunu ko kɔtɛ a ka parti mɔgɔw ka na k'an ka fara ɲɔgɔn kan RPM siɲɛ 7 nin bureau kelen ninnu nin salle de réunion in kɔnɔ
an b'a fɔ na u ka taabolo man ɲi a ye taabolo lajɛ u ko IBK de nɔ don anw tɛ an ye ko bɛɛ kɛ RPM an ye ko bɛɛ k'a da fɛ a tɛ k'a lamɛn an bɛ bɔ gouvernement sigi kalama an tɛ bɔ a kalama a ye na an ka kɛ tan an ka kɛ tan an tilala ka fara ɲɔgɔn na ko bon anw de tun ko peut-être an na se ka dɔ kɛ n'aw ye an tɛ se ka foyi kɛ n'aw ye tugun anw ta ye faso ko ye an ta ye jamana ko ye an ta ye Mali ko ye wa mɔgɔ si tɛ complexe créer an n'aw la o tɛ yen donc a kɛra ten de ye donc o IBK in ni mɔgɔw t'a dɔn a y'a yɛrɛ yira bi a y'a yɛrɛ yira dɔrɔn tɛ dɛ jamana ye taabolo fanga ye taabolo min ta komi n y'a fɔ a daminɛ cogo min na ko fanga taabolo de fanga ye sira fila de ye saba tɛ n'i ye sabanan ye o sabanan laban ye kelen walima nin ye jama ka fanga walima kɛnyɛrɛye ka fanga b'o mara fila de kɔnɔ o mara kɔnɔna na an y'a ye Modibo Keyita nana ni jama ka fanga ye n ka nin kɛ jamanadenw ye n ka nin kɛ jamanadenw ye n ka nin kɛ jamanadenw ye nin bɛ jamanadenw kɔrɔta nin b'u kɔrɔta nin b'u kɔrɔta donc Modibo y'o baara kɛ k'a fɔ ko cɛnni ma k'a ka fanga la ni mɔgɔ y'a fɔ i ye nkalon tigɛ cɛnni kɛra dɛ nka cɛnni kɛra mɔgɔ ɲabaatɔ bolo ani mɔgɔ min bɛ taa taabolo daminɛ bɛɛ ye cɛnni ye olu tɛ mɔgɔ sugu kelenw ye dɛ donc Musa nana Musa ko kɛnyɛrɛye ko foroba ye nkalon ye k'an ka taa ni kɛnyɛrɛye donc o sira min ko kɛnyɛrɛye sira dɛ n'o waliyala san 1985 san ka Mali don FMI ni Banque mondiale la o ka programme d'ajustement structurel k'o don an ka jamana kɔnɔ dɛ o de daminɛna Musa Tarawele tile la 1985 o tuma Modibo ka foroba fanga foroba ka ye fɛn fɛn dilan u y'a bɛɛ ci ka yɛrɛ kɛ ka foroba fɛnw bɛɛ ta k'a di kɛnyɛrɛye ma an b'o de dingɛ jugu kɔnɔ bi donc mouvement démocratique nana 92 enfin disons kɛlɛ nana kɛ 92 min bɛɛ nana ka na fara ɲɔgɔn kan ICNUD o YADEMA o AJDP o GLD o AMDH o ADID o ninnu bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan k'an ka ekɔlidenw dɛmɛ parce que ekɔlidenw de wulila ni kɛlɛ ye k'an ka ekɔlidenw dɛmɛ ko sabu u bɛ kɛlɛ min na hɔrɔnya kɛlɛ don danbe kɛlɛ de don an ka kalanko in an ka fura sɔrɔ kalanko la donc u nana don an kama ka wuli n'an ye Musa binna o kɔnɔna de la sani Musa ka bin u bɛɛ nana tun ko bon komi u ni Musa ye fɔkabɛn kɛ ko ekɔlidenw a y'a bila ten an ye Musa ye fɔkabɛn kɛ anw ko k'an ma bɔ Musa binni kama dɛ an bɔra de k'a fɔ ko ka ekɔliko bila sen kan o y'a sɔrɔ Musa ma bin fɔlɔ mais komi an bɔra ko ka ekɔliso bila sen kan Musa ye marifa kɛ k'an fana donc o la ale yɛrɛ tɛ se ka kɛ Mali président ye tugun o tuma n'aw tɔw y'aw sen bɔ la anw bɛ taa an tɔɲɔgɔnw sara ka ban anw bɛnna bɛ sa jeune kuma caman tɛ fɔlɔ ɲɛna dɛ nkalon bɛ tigɛ u ye kojugu kojugu kabiri 92 ni classe politique kelen bɛ nkalon tigɛ de la u bɛ nkalon tigɛ ko non fikira ko mɔtɛ u bɛ nkalon tigɛ b'a fɔ ko nugu t'u kɔnɔ Musa bi kɛra tan de u sɔrɔla k'u panku jɔ denmisɛnninw dorogera dɛ faransi ye a kɛ tan dɛ faransi y'a don tan dɛ faransi y'a bɔ tan a bɛɛ manamana kan donc tɔw nana ka na an dɛmɛ an ka revendication kɔnɔna na Musa fana ye mugu cana ta pewu tun tɛ politique mɔgɔw fɛn fɛn tun bɛ yen n'a bɔra CNUD mɔgɔw la CNUD association Mutakata in ko tɛ dɛ an k'o fana fɔ ko farafaraya tigɛ Mutakata in ko tɛ dɛ CNUD association n'a bɔr'o la ka fana Boyisi Tarawele kan ala ka hinɛ la n'o tun bɛ UNTM trésorier tun don olu ka fara AM kan olu de ko abada AM mana fɔ k'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten Musa kan ka taa Musa binna o cogo la an nana ko multipartisme ko démocratie ko ka élection kɛ jɛlenya la ko ka kalanko ɲɛnabɔ kalanko bɛ cogo min na bɛɛ y'a ye kɛ c'est pour que fiston ne bɛ n sen ka harisa n bɛ kɛlɛ la harisa parce que juru donna n'anw an wulila k'an bɛ kalanko ɲɛnabɔ ko bɛɛ bɛna kalan o kalanko ɲɛnabɔtɔ la mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 8 bɛ taara faga o la olu sara o kalanko in nana ka na kɛ mun ye tugun ni wari bɛ mɔgɔ min ba kun i bɛ kalan ni wari bɛ mɔgɔ min fa kun i bɛ kalan ni wari tɛ mɔgɔ min fa kun i t'i ba kun aw ta ye école karamɔgɔ 5000 sara école karamɔgɔ malobɔrɔ ɲɔbɔrɔ o ye école communautaire ye mɔgɔ minnu bɛ yen bi olu mɔgɔ bɛ école karamɔgɔ 15000 de la olu bɛɛ bɛ fiɲɛ fɛ olu ti kalan yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ kalanbaliya ɲuman a daminɛna Bamakɔ ye kɔsani na n'o tɛ anw b'a cɛma kabiri ne bɛ se ka sigi o la cogo min na ni ne ye hɔrɔn ye donc o sigibaliya n'o kɛlɛ kɔnɔna na sa u y'an buruja k'an yɛlɛma ka kɛ fɛn bɛɛ ye
alors donc o fanga tableau min sigira 1985 i bɛ ka bɔ de kɔnɔ o de y'a to n ye fɛn fila de fɔ fanga tableau ani minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la mais fanga tableau in ka girin ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye parce que n'i kɛra mɔgɔ sanuman sugu sugu ye n'i donna tableau jugu kɔnɔna na kaban n'i y'u m'i gɛn ka bɔ a kɔnɔ i bɛ k'u dɔ ye walima i bɛ muruti k'a dimi ka bɔ a la an b'o de kɔnɔna na ka na se bi ma an ka kalanko tiɲɛna complètement hali an tɛ se k'an denw lajɛ tugun parce que an t'a dɔn fɛn sugu minnu don n'u bɛ bamanankan f'i ɲɛna u b'i nɛni u t'a kɔrɔ dɔn n'u bɛ tubabukan fɔ u ka jugu kɛrɛfɛ tɛ hali i fo cogo fɛ u tɛ foli ɲɛdɔn u tɛ foyi ɲɛdɔn tugun bon u bɛ min na a bɛɛ kɛra télévision denw ani internet denw ye bɛɛ ye fanga de nɔ ye nin bɛɛ ye fanga taabolo de nɔ ye wa mali kelen tɛ dɛ fisɔn ne farafinna taabolo jugu de ye tan fo n'a bɔra damanama la n bɛɛ ye fanga de nɔ ye fanga l'orientation du pouvoir parce que min b'an kɔnɔ k'a kɛ ni mɔgɔ min ye fanga ta o la i fana b'i jija de dɛ ni m'i jija u b'i bɔ baara la komi u ye sankara bɔ baara la cogo min na walima u b'i bɔ baara la komi u ye modibo keyita bɔ baara la cogo min na walima u b'i ka jamana jasi ka ko bɛ kɛ ka jamana jasi komi u y'a kɛ Sékou Touré la cogo min na mais sugantili de don diɲɛlatigɛ y'o de ye n nana diɲɛ kɔnɔ n bɛ taa ni ɲuman sira ye n bɛ sa o sira kan hali ni bɛ to a la walima n nana juguya n bɛ kɛ ngolongolonba ye ngolongolonba n bɛ sa diya la o sira fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ yen o i bɛ dɔ de suganti dɔrɔn nin bɛɛ ye fanga ka taabolo de ye fanga min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u b'a fɔ min ma ko pouvoir capitaliste impérialiste o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi bon minnu tɛ sɔn o ma a kɛlen bɛ ka minnu degun ka minnu nisɔndiya olu bɛ k'o kɛlɛ kɛ an ka na an ka mali kɔnɔ n'an nana mali kɔnɔ o la an b'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi bi in na fanga taabolo gɛlɛya ani minnu bɛ fanga kɔnɔ olu ka kati gɛlɛya n'o tɛ ne bɛ mɔgɔ dɔn ni nin fanga tun b'olu bolo bi a tun tɛ se nin bɛɛ la u tun b'a bila ka taa n'u yɛrɛ Modibo Keyita m'a fɔ wa Kulukɔrɔ y'a minɛ min kɛ a ko Modibo yɛrɛ ko coup d'état bɛ k'a la a tun b'a dɔn coup d'état bɛna kɛ tellement que a dimina mɔgɔw kɔrɔ mɔgɔw u y'a tromper ka nkalon caman tigɛ ye a ko an ka taa sera bateau kɔnɔ ko ayiwa bon a k'a ka garde corps ma bɛɛ ma u t'aw nɔfɛ u bɛ ne de nɔfɛ mais ne fana tɛna k'a fɔ ko minnu kɛlɛ n ye jamana dilan cogo min na kɔnɔ u bɛ ci parce que an bɛ mugu wuli ɲɔgɔn na o tuma n'u ko n k'an da ka n kantigɛ a ye n t'u bolo ka n kantigɛ n'u ko u bɛ fɛn fɛn kɛ na a ye sɔn a bɛɛ ma mɔgɔ si jeli tɛna na bɔn n'a bɔra n yɛrɛ t'a la ne ka fanga nɔfɛ e ko n bɛ ka sa k'e ka to fanga la an y'o ye mɔgɔ fila de la an y'o ye Musa Tarawele la sisan a denkɛ b'a baara la o ye Ibrahim Boubacar Keyita ye n'o tɛ hari Amadou Toumani Touré n'a tun ka d'a ye 2012 la a tun bɛ président dɔw wele ka mugu an tun bɛ mugujugu ci ɲɔgɔn na fo ka taa min kɛ a wagɛra a ko bon a ma s'o la a ye na n'a ye n y'a signé n taara e ko i t'a bila i ma ɲuman kɛ ninnu bɛɛ dun ye ɲuman kɛ ka tɛmɛ e kan a y'o miiri dɛ donc vraiment ni ɲininka wɛrɛ bɛ n taga n'o ye ne kɔni ka jate la jamana gɛlɛya taabolo min bɛ yen fanga taabolo ani minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la an ye désobéissance civile ko kuma daminɛ ni yɛrɛ kan ka diya maliyɛn caman ye o maliyɛn tɔɲɔlenw caman ye o a bɛ mɔgɔ tɔɲɔ yɔrɔ min na dɔrɔn o y'a ye mɔgɔ minnu b'u ta yen na don ni don mais an n'olu bɛɛ de kan ka jɛ ka miiri ka fɛɛrɛ ɲini o la parce que nin ye min ye ne ka faamuya la nin ye pouvoir populaire de bilantɔ ye sen kan c'est à dire fanga kana bɔ mali kɔnɔ tugun fanga min ka d'ale ale b'o kɛ quoi ale mako tɛ mɔgɔ la quoi fanga ka kɛ juru ye fanga ka kɛ doni ye komi hakilila ganaw de b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya ye doni ye ko ɲɛmɔgɔya ye doni ye ko mɔgɔ kolon t'o ɲɛdɔn t'o faamuya u b'a fɔ an ka muso b'a fɔ ya dɔnkili la ganaw fana b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya de ye doni ye k'ale ko ɲɛmɔgɔya de ye doni ye ko mɛ mɔgɔ lankolon t'o kɔrɔ dɔn quoi donc min bɛ senna bi mali kɔnɔ ni ne kan ka kɛ bɛɛ de kan ka wuli k'i cɛsiri nin ko in na ni i ka kantigiya ɲinini ye ka da i ka sɔrɔ kɛcogo kan hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na k'a fɔ ko jamana ka yɛlɛma mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra maire ye i sago tɛ yen i ka commune sago de bɛ yen a fɔra k'i ka baara min kɛ maire la o sago de bɛ yen n'i kɛra député ye kana sariya lankolon ta k'a di a bila mɔgɔw ɲɛ
n'i kɛra président ye i ka hami ka kɛ don o don yala ne denw bɛ kalan wa o b'a sɔrɔ i denw kɛra mɔgɔ miliyɔn caman de ye ne denw bɛ ka kalan wa est-ce que u bɛ ka kalan kɛ lafiya kɔnɔ wa est-ce que ne ka sɛnɛkɛlaw bɛ ka sɛnɛ kɛ lafiya kɔnɔ walasa dun ka fa sabati wa ne kan ka usine joli don an ka jamana kɔnɔ de ne kan ka sira joli dilan an ka jamana kɔnɔ ka se nin waati ma courant kan ka kɛ ne ka yɔrɔ bɛɛ la ka se nin waati ma wa e kan ka fasa n'o de ye i kan ka dan n'o de ye ka wuli n'o de ye ka miiri n'o de ye n'i y'a ye Modibo Keyita ka fanga fɛ n b'a fɛ o de la parce que o miiriya de tun bɛ Modibo la a tun bɛ dan n'a ye ka si n'a ye ka wuli n'a ye n'a kumana i b'a dɔn k'a fɔ a kumana jamana ye a kumana jamana tɔgɔ la an b'u mago b'o fanga sugu de la bi o fanga sugu fo ka taa se Modibo ye défaut minnu bɔra Modibo ka fanga la fo ka taa o corriger o tɛ se ka sɔrɔ cogo si la fo faso jama ka murutili jamana denw minnu mɔgɔ ko yɛlɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ tɛ foyi ye fo bɛɛ ka dɔ sɔrɔ olu bɛɛ de kan ka wuli bi an ka juru don ɲɔgɔn na parce que faamuyaliw ka bon bi ka tɛmɛ 91 kan wa faamuyaliw ka bon bi tugun ka tɛmɛ 2012 kan parce que théorie fɛn fɛn fɔra k'a fɔ ko nin bɛɛ de ka ɲi a bɛɛ y'a yira k'a fɔ a bɛɛ y'a yɛrɛ dan yira donc o tuma ne ka ko tɛ Mamadou Dicko ka ko tɛ mɔgɔ si ka ko tɛ nin ye n'i ye faso jama yɛrɛ degunnen ka ko nka n'an y'a kɛ an degunnen ka ko ye ni fanga ko k'a bɛ a bila bi a ka tila ka taa di a ɲɔgɔnna siw ma a ɲɔgɔnna siw bɛ fanga la a ɲɔgɔnna siw bɛ opposition kɔnɔ n'a taara ka taa bi o kɔnɔ tugun o y'a dabɔlen dakɔrɔ la o kɔni kɛlen an ye da dɔ tigɛ k'a bila sa an kɔfɛ mɔgɔw ka taa n'a tɔ ye minnu fana y'a faamuya komi anw olu k'a donni ta ka taga n'a ye o tuma an b'an si kɛ kɛlɛ la alors que an kan ka fanga ko ɲɛnabɔ ni fanga ko ɲɛnabɔra k'an ɲɛsin an ka jamana an ka hɛrɛ ko an k'o ɲɛnafɔ sanu bɛ Mali kɔnɔ bi hɛrɛ don ni gɔngan tɛ an bɛ mun sɔrɔ a la Murula bɛ 7e producteur d'or réserve mondiale d'or la sira tɛ 45 km ka bɔ Kumantu ka taa Sanso sira tɛ yen courant tɛ yen courant bɛ mini kɔnɔ ani mini baarakɛlaw fɛ yen ani misiri kɔnɔ ani école kelen kɔnɔ o de ye o sanuba bɛ bɔ yɔrɔ min na o y'o ye yanfɔla ye Mali ta san joli sanu na kalana sanu mun bɛ yanfɔla courant nana yanfɔla san jumɛn na ji bɛ yanfɔla yɔrɔ jumɛn na Kolobakaw ɲɔgɔn sɛnɛkɛla jugu tɛ Sikasokaw ɲɔgɔn yiridentigiw tɛ olu si tɛ sɔrɔ ka dun ka da fanga n'a taabolo kan a ye dusu ta koyi anw ka kɛlɛ dɔrɔn tɛ nin ye n'i ye bɛɛ de ka kɛlɛ ye bɛɛ de kan ka wuli i bɛ ka a to ten i lafiɲɛ i sen bɔ nin na ta ka bɔ yen wa mɔgɔ min ko k'a bɛ na fana anw ka kɛlɛ in kɛra jeli bɔn bɔra la ka ban an ka kɛlɛ in kabiri 91 jeli bɛ ka bɔn fo bi o tuma jeli wɛrɛ tɛ bɔn tugun i kɛra maire ye i sago tɛ yen i kɛra député i sago tɛ yen i kɛra jamana président ye i sago tɛ yen jamana sago de bɛ yen a ka hɔrɔnya n'a ka danbe an fana ka kan ka se k'o kɛ o ye jamana dɔw la marché o ye jamana caman la marché waati min na Sankara bɛ fanga ta Burkina a tun bɛ fɔ ma ko Haute Volta Mali yɛrɛ tun ka jate tɛ Haute Volta kan yɛrɛ Burkina bɛ ka yafa ma quoi mais c'est vrai an tun tɛ Mali an tun ma si ye mɔgɔ si kunna an yɛrɛ ko Burkina bɛ mɔgɔ si n'a fɔra ko Sénégal fufalaw n'a fɔra ko Mauritanie ye binkalikɛlaw an tun dalen don an yɛrɛ la koyi mais bi an bɛ se ka mun fɔ jɔn ma Côte d'Ivoire kaw non olu ye dabarabaw ye an tun b'o de fɔ k'a sɔn an yɛrɛ ye k'a da an yɛrɛ la ko fɛn bɛɛ tun bɛ jamana in kɔnɔ ka kɛ waati la min bɛ se ka kɛ fɛn baw ye avion 18 Modibo bɛ bi waati min na 105 fanga avion 18 a bɛɛ bolibaga ye maliyɛn ye tubabu ma deli ka avion boli Mali ka avion boli tubabu ma réparé fana Mali kɔnɔ mécanicien a bɛɛ maliyɛn et puis o maliyɛnw ma PhD kɛ o maliyɛnw ma hari maîtrise sɔrɔ o ma licence sɔrɔ o de tun ye maliyɛnw ye Modibo kɛ 2 minutes 30 secondes Faransi ka sɔrɔsiw bɛɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kan ka bɔ Kati ka bɔ Bamako ka bɔ Kidal ka bɔ Tessalit allez 2 minutes 5 de discours bon diplomate ne tilala kuma la Modibo Keyita u y'u ka minɛnw cɛ ka taa ka na armée dilan char combat bɛ yan a caman juma o juma migi bɛ défilé Bamako kunna a bɛɛ bɛ boli ala ka hinɛ commandant Goïta la le dernier mig Mali ka migi laban min n'a bɛna n'ale de ye
On avait les meilleurs pilotes. Mali kan pilote docteur yɛrɛ sɔrɔ Air Mauritanie la. O ye jamana fugari jamana de ye. Parce que fugariw y'an ɲɛmɔgɔya minɛ san joli fugariw b'an ɲɛmɔgɔya la. Ko démocratie danbu yɛrɛ parce que ko dɛnen bɛ France la. Anw bɛ tile don n'a fɔra ko Samori dɔrɔn an bɛ content n'a fɔra ko Bamemba dɔrɔn an b'an disi gosi n'a fɔra ko Jara si b'i kaman kɔrɔta n'a fɔra Traoré si b'i kaman kɔrɔta e b'i kaman kɔrɔta olu tɔw de a jeli bɔn na a wɔsiji kɛ k'e kaman kɔrɔta i fana k'i ta kɛ aw ta de waati sera ni min ye Kamara ye o i ye Traoré ye o i ye Jara ye o i ye Marigo ye o i ye Sidibe ye o i bɔra fɛn dɔ de la an bɛɛ bɔra kɛlɛmasa an bɛɛ fɛn fɛn hali n'i ye jɔn ye bi kunun i bɔra kɛlɛmasa du de kɔnɔ o ye Mali bɛɛ de ye o a fɔ an tɛ se ka barika don o la bi k'o kɛ fɛn ye fɛn min b'a to an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ jɛlenya kɔnɔna na hinɛ kɔnɔna na makari kɔnɔna na o de fɔlen don koyi i bɛ ka ko in ko élection ko in o dama tɛ dɛ o tɛ anw ta ye MDP kɔnɔ o tɛ anw ta ye SADI kɔnɔ anw ta ye de ninnu ka bɔ yen jamana nafolo foroba nafolo a ka kɛ haramu ye mɔgɔ kelen da kɔnɔ anw ka kɛlɛ o de ye o de y'a to kɛlɛ in anw b'a ta ka taa n'an sera k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ o de ɲɔgɔn tɛ mais an b'a dɔn mɔgɔw bɛ kɛlɛ la ka i bɛ ka wuli k'i sigi n k'an sigi nɔ la turu n k'an sigi nɔ la olu mɔgɔw b'a kɔnɔ o mais mɔgɔw b'a kɔnɔ olu ko ka jamana de yɛlɛma ko ka taabolo de yɛlɛma anw b'o kulu de la voilà Mali Actu voilà o diyara n ye an ɲɛ b'a la yɛrɛmayɔrɔya kɛlɛ la i yɛrɛ tun b'o kɔnɔna la mais o la an ye la liberté d'expression an y'o sɔrɔ an liberté de manifestation bɛɛ sɔrɔ la mais an bɛ don min na i ko bi o ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ i b'i hakilinata fɔ sɔrɔdasiw bɛ t'i minɛ su dugumatila fɛ i ka denbaya la ka tunun ye mɔgɔ si tɛ yɔrɔ dɔn o minɛ l'anarchique ninnu e yɛrɛ i hakilina ye min ye olu ko la bi. bon o ye fanga ka ko de ye an b'u bɛɛ kolo de kunna ne bannen don fana ma o parce que liberté d'opinion liberté d'expression an y'a kɛlɛ kɛ fɛn min ne ye kalo 10 ni kelen kɛ kaso la ko siga kɛrɛ ma ko n jɛra mɔgɔ dɔ fɛ ko ka Musa Traoré neni école étudiant en troisième année médecine 86 k'an minɛ janvier ka taa n bila novembre k'an siri ka sɔrɔ ka taa laban kaso bon na ka taa n di Manasa Daɲogo kelen ma o k'an juger kalo 6 kaso juru dɔ nana ni ne y'o fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ komi n ye i ka yafa n ma n ye dabarabaya kɛ quoi parce que min dara Victor Si kan a ɲɛnama bɛ yen ne b'a ɲini an fɛ actuellement a ye taa cɛkɔrɔbaw dɔw ɲininka u bɛ balo la o ye ne kalan Victor Si min dar'o kan jamana in kɔnɔ a ma da cɛ si kan ka ta ka b'a ka denbaya kɔrɔ ka taa lada ka bugɔ a kɔ tigɛlen a bɛ na kilasi kɔnɔ a b'a kɔ jira an na o dugusajɛ a bɛ kuma fɔ ko parce que k'a y'a fɔ dɔrɔn ko président bɛ tan ko fanga bɛ tan ka nin bɛ tan an y'o kɛlɛw kɛ k'o kɛlɛw kɛ fo ka na 79 80 waati ninnu na fo ka na liberté d'expression dɔw sɔrɔ ka journal dɔ ka bɔ o sɔrɔ Musa bɛ fanga la dɛ parce que dɔw fana koma yɛlɛma dɔw b'a fɔ ko komi n'a sɔrɔ journal ninnu ani liberté d'expression k'o sɔrɔla Musa binnen kɔfɛ dɛ tiɲɛ tɛ dɛ kɛlɛ kɛra de kabiri Musa tan na k'o sama ka bɔ Musa bolo mais an tilala ka na bi a kɔnɔ tugun an binna ka na fɛn kɔnɔ bi min yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka quoi donc pour que ka nin kɛlɛ ni min bɛ ka kɛ sisan n'an wulila ni de bɛ kɛ siratika ye an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ mɔgɔ si tɛ nana bugɔ i kɔnɔna ko kalama tugun mɔgɔ si tɛ ta k'i la tunu i komi Burama Ture tununa cogo min na ne y'a ye hali bi an b'a kuma fɔ parce que murumuruni min tora an ka liberté d'expression kɛlɛ ko la dɛ o murumuni de b'a to an b'an sinsin o kan halisa ka dɔ fɔ a la n'o tɛ waati tɛmɛna waati i b'i makun de fo ni Ala y'a nana n'a ka na ye don min na fɛn min tricot dɔw tun bɛ yan ko u tun b'a fɔ ko tricot Cabral hali Cabral kunkolo t'a kan parce que an ye Cabral kunkolo k'a kan u y'an nɔ minɛ a la mais ni tun hali a tricot damanin san k'a don i kana dɔrɔn Cabral photo t'a kan foyi t'a kan u bɛ wuli k'i minɛ colonel Bajana ninnu tun bɛna ne minɛ diyagoya la 81 k'an bila kaso la ko parce que ko tricot Cabral bɛ n kan ko Cabral kunkolo b'a kan donc liberté d'expression ni liberté d'opinion ninnu kɛlɛli bi jamana kɔnɔ o kɛlɛli bi jamana kɔnɔ ka dankɛrɛw la jamana kɔnɔ bi o kɛlɛ fana bɛ kɛlɛ in kɔnɔ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ o de ka to ne y'a bɛ kan ka fɔ an na dɛ
i bɛ ka wuli ka bɔ yen an k'an sigi nɔrɔ kuma tɛ o i bɛ ka wuli ka bɔ yen e tɛ se taa ka bɔ yen nka i ye min ɲɔgɔnna kɛ fo ka kɛ mauvais souvenir tubabu b'a fɔ cogo min na miiriya jugu ye min kɛra n b'a fɔ min kɛra an ka jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ min kɛra an ka jamana in kɔnɔ ka tɛ n'o kɛra kun bɛ kɛlɛ in na wa kun min bɛ kɛlɛ in na o y'o de ye wa anw ka kun ye min ye dɛ dɔwɛrɛ si tɛ o nin de don nin yɔrɔnin de don liberté d'expression liberté d'opinion mais n'i y'a fɔ ko juguya o ɲanginin bɛ yen n'i ye filila nka i mana fɔ k'i faga k'i kɛ tan o bɛ bɔ jamana kɔnɔ de fɛn min kabiri Sunjata kuma la olu y'o fɔ ko mandenka kana garan don mɔgɔ da la tugun ko Sumaworo Kante de y'aw dɔw don bara kɔnɔ maintenant Sunjata nana a ye bara ci ka bɔ aw da la mandenkaw ka kuma donc ni 91 la kabiri 78 79 80 kɛlɛw nana ka na juguya ko an sera ka kuma mais dan man kan ka karo la tugun fanga yɛrɛ kan ka to dɔn c'est à dire que fanga min bɛ yen an kunna bi a t'a dɔn ko dan t'ale la fana ale tɛ se ka min kɛ dan t'a la fana tɛ se ka min kɛ o tɛ fanga ye o ne fo n bɛ se ka min kɛ n bɛ se k'a bɛɛ kɛ ala ka dɔnkilidalaw b'a fɔ ko mɔgɔ kana diɲɛko bɛɛ kɛ Salifu b'a fɔ mɔgɔ t'i senanko bɛɛ kɛ Super Biton b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ fara dɛ mɔgɔ t'i senanko bɛɛ kɛ mɔgɔ t'i joko bɛɛ kɛ bon n'o fana y'an jɛ tugun n'o ye fanga jɛ tugun k'a kɛ dɔrɔn e bɛ se ka mɔgɔ lamaga e bɛ se ka mɔgɔ lajaba e bɛ se ka mɔgɔ kolo kari ka tila k'i fode bɔ a la o tɛ fanga ye dɛ o ye jamana tɔɲɔ fanga de ye o ye tɔɲɔla de ye donc vraiment o liberté d'expression d'opinion ninnu o bɛɛ bɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ an kɔni ka faamuyali la a bɛɛ bɛ kɛlɛ in kɔnɔ wa n'o ma kɛ jidifɛn ye jamana in kɔnɔ an ka kɛlɛ kunsigi jɛra dɛ mais an ma se kan fɔlɔ. Ok, sisan an bɛ se solution ma e yɛrɛ bolo i bɛ ka kan ka mun kɛ M5 mɔgɔw kan ka mun kɛ walasa jamana bɛ se ka suma. Ne kɔni fɛ i bɛ ka kan ka min kɛ a ka wagaya dɔrɔn a ka fɔ CEDEAO mɔgɔw nana M5 mɔgɔw o bɛɛ bɛ yan ne bɛ fanga in bila n tɛ fanga in bila fana k'a fɔ a tɔ bɛ kari ɲɔgɔn kɔfɛ dɛ n b'aw dɛmɛ n bɛ bɔ cogo min na o ye hɔrɔnya ye ne ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la o kɔ parce que fɛn caman tun bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ nin si tun ma kɛ kabiri waati fɔlɔfɔlɔ min na a yɛrɛ y'a ye cour constitutionnelle wulila dɔrɔn n'a kun ko n ye député bulon ci dɔw tun bɛ bɔ kuru la o wa a nɔfɛmɔgɔw fana tellement que u hakili ka dɔgɔ olu fana ne tun bɛ terminer place la ko ne y'o la n ko bon écoutez vraiment ne démissionna ka bɔ assemblée ɲɛmɔgɔ la n'a sɔrɔ i bɛ ka fɛ i tun b'a kɛ ko walasa ka ko b'ale kɔnɔ bon donc ne hakili solution wɛrɛ si t'a la ni cɛ in ka fanga in bila kɔ bon maintenant M5 kan ka mun kɛ bon M5 anw ye M5 ye mais an kɛlen tɛ jamanadenw ye jamanadenw bɛɛ ma kuma halisa o dɔw sigilen bɛ ka lajɛ fanga in ka ko foyi man d'u ye mais u bɛ siga la minnu fana b'a kan ka kɛlɛ olu ye mɔgɔ sugu jumɛn o fana mɔgɔ ka ca de bon ne ma min y'u fɔ dɛ olu mɔgɔ ko dabila parce que n'olu m'u kunnabɔ kɛ fɛn min an minnu bɛ kɛlɛ ninnu ɲɛmɔgɔ la n'anw ye jogojugu ye fɛn min an fana hakili la k'a fɔ k'an ye héros de ye ka da kan mɔgɔ caman silencieusement sigilen bɛ olu ɲɛ b'an ka wow la u kana n'u nana an yɛrɛ fana na maloya u ma k'a fɔ u fana kan ka kɛ kantigi o tuma an bɛ ɲɔgɔn sogi donc M5 mɔgɔw cɛsiri kɔ u kana complot foyi kɛ jamanadenw kɔ kan min bɛ u yɛrɛ kun ka jɔyɔrɔ ko fɔ ne wulila ka taa nin jɔyɔrɔ dɛmɛ o tuma ne bɛ kɛlɛ bila o t'a ye mais bɛɛ fana k'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ kunun i ye min kɛ bi i bɛ se ka min kɛ sini bɛɛ kan ka se k'o dɔn a yɛrɛ ma donc ne kumaba tɛ n bolo ka fɔ olu ɲɛna ka kuma min bɛ n bolo dɔrɔn minnu sigilen bɛ k'u bolo lase nka a kana kɛ dɛ a ye wuli n bɛ tile k'o de fɔ sanko baarakɛlaw n ko sɛnɛkɛlaw nin t'aw sigidenw ye dɛ a y'aw sen don a la an bɛ nin kɛlɛ in na sisan olu bɛ kulela mun na n'i ye Sikaso mara lajɛ mɔgɔ min bɛna kɔɔri sɛnɛ ɲinan jamana kɔnɔ n'i y'a kɛ 100 ye hali mɔgɔ 2 tɛ sɔrɔ a la min bɛ kɔɔri sɛnɛ munna u bɛ u ban kɔɔri sɛnɛ ma ni engrais tun bɛ 2000 la o e nana kɔnɔ o yɛlɛn k'o kɛ 3600 ani 81 na ka sɔrɔ ka na sisan o ye engrais sɔngɔ ye ka na
engrais yɛlɛnna o cogo la ka tila e ko k'i bɛna kɔɔri san kilo la ko 55 ka tila ka na fɔ non e bɛ kɔɔri i bɛn'o kɛ 40 ye ɔ a bɛ sa i bolo da min na o binna e bɛ a musaka kɛ min ye o yɛlɛnna e bɛ mun sɔrɔ ka na kuma caya ka caya ko bon n b'a san 47 engrais n bɛ dɔɔnin b'o la u y'o to o da kelen na société dɔw dun ko k'u bɛ se ka engrais di ka sɔrɔ 2000 jukɔrɔ seulement gouvernement juru bɛ e la i t'i ka juru ɲini sɛnɛkɛlaw nɔ tɛ i b'o fana jigin fantanw kan tugun sɛnɛkɛlaw murutira kɔɔri sɛnɛ ma a bɛ digi fanga la a bɛ digi jamana la mais a bɛ digi olu fana la o parce que olu fana ka wari sɔrɔ yɔrɔ de nin ye donc u y'o fana datugu olu da la tugun bon nɔgɔ fana mana sɔrɔ olu fɛ a b'a to fana bɛ nɔgɔ sɔrɔ ka suman kɛ donc kɔngɔ bɛ don jamana kɔnɔ diyagoya la donc olu kan k'u sigi k'u boloda o sen kan aw ɲɔgɔn kɔɔri sɛnɛla wɛrɛ tɛ aw ɲɔgɔn fini kolondonna tɛ o ye paradoxe jumɛn ye jamana kɔnɔ olu kan ka wuli de koyi katakatani bolila olu ka forokolini tora a dogi sagara u ye lɛnpo min ta k'a sigi olu kun o bonyana hakɛ kan mobililaw u yɛrɛ ta fanga minnu bɛ fanga la bi olu yɛrɛ ta y'a citerne ninnu ni a mobiliba ninnu bɛɛ k'an denw ta k'u bila mobili boli la n'u ka citerne binna ko mɔgɔ si tɛ ɲininkali kɛ chauffeur kɛra cogo jumɛn na olu fana kan ka wuli yɛrɛmakana kɛlɛ de don n'an jama cayara ɲɔgɔn kɔ kɛ e bɛ ne dɔn ne bɛ dɔn nin bɛ ne dɔn nin bɛ dɔn e bɛ nin dɔn e bɛ nin dɔn e n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen i tɛ se k'a fɔ nin ɲɛna parce que a b'i dɔn donc n'a b'i dɔn ale fana b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni nin tɛ nin ko in tɛ se ka ɲɛnabɔ a ye nin bila yen o y'a ye mɔgɔw ye conscience sɔrɔ ka faamuyali sɔrɔ u ka sɛgɛn bɔra yɔrɔ min na u ka gɛlɛya bɔra yɔrɔ min na u y'a faamuya jate foyi de t'olu kan bagan ka dumuni yɔrɔ jate ye jate bagan kan fo na a sogo b'i ka assiette kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don ji min yɔrɔ t'u bolo tɛmɛ sira yɛrɛ ka gɛlɛn u bolo e min bɛ yɛlɛ la ko don o don e jatelen tɛ mɔgɔw ye yɛrɛ alors qu'an bɛ se ka fɛn caman dilan n'an ka baganw ye bi olu fana ka kan ka wuli de donc ni nin de kɛra nin de bɛna jama ka fanga o de bɛna latigɛ o de kan ka latigɛ donc o tuma bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn jamanadenw ɲɛna u ka wuli i bɛ ka hakili sɔrɔ ko nin k'a ka don sera ten sa k'a sera ko duman danyɔrɔ la M5 mɔgɔw ka faamuya fana k'a fɔ n'i seginni ko nin ko in na i ye janfa kɛ k'a tugu fo buruju bɛɛ lajɛlen kɔ k'u faamuya mɔgɔ minnu tɔɲɔlen don n'olu sigilen bɛ k'u bolo da u sen kan k'a fɔ politique ko don an ta t'a la u ka bila u kunna k'a fɔ u ta b'a la dɛ u kana to cogo si la nin jeliba in ka bɔn nin denmisɛnninw jeli ka bɔn ka jeli ka bɔn Sikaso ka jeli bɔn Kayi ka jeli bɔn Bamako ka jeli bɛ ka bɔn don o don Mopti jeli bɛ ka don bongo don Gawo Tɔnbukutu ka yɛlɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko fanga kana sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ tugun min ni tulonkɛ maliyɛnw na o tuma hali sera ka fisa ma ni balo ye o fana tanga fɛn fɛn b'o la o bɛ ɲɛnabɔ cogo cogo fo mɔgɔw de ka bɔ f'an ka wuli de koyi an kana an ka destin to mɔgɔw bolo tugun u k'u tulonkɛ an na an kana to mɔgɔw bolo o de kama n ye welewelekan bila Sɛri Madani Ayidara ma dɔw kɛlen bɛ ko fɔbagajugu kɛlen bɛ k'o fana yɛlɛma k'o kɛ fɛn sugu dɔw ye olu ye nasɔngɔ ɲininaw ni fɛn ɲininaw ye ne ta t'o ye quoi Sɛri Madani kɛra fɛn fɛn ye ne b'a jate fɛn kelen min ye ni barika b'o la ne bolo n kɔrɔ don wa anw tɛ diinɛ kɛlɛ la an tɛ wahabiya kɛlɛ la an tɛ bolominɛ kɛlɛ la an tɛ bolo bila kɛlɛ la an tɛ Yesu Kirisa kɛlɛ la an b'an ka ɲɛnamaya kɛlɛ de ɲɛɲinina an ka jate mɔgɔw fɛ sa an ka fara saraka deliya ma an fana ka bɔ an ka danbe an ka kɔrɔta n'a ye an b'o de nɔfɛ o n'o tɛ n'a ka di mɔgɔ min i b'i bolo da i kunna ka seli n'a ka di mɔgɔ min a da i kɔfɛ ka seli n'a ka di mɔgɔ min na i bolo minɛ ka seli nka ne kana taa jigin mɔgɔ kan k'a fɔ k'a y'a kɛ tan an bɛɛ bɛ mankanciba in bɛɛ lajɛlen na laban ye Ala de ta ye o komi n'i ye san 200 kɛ i bɛ sa a ma se ne ka fɛn na k'a fɔ jagoya ka seli o n'a fɔra ko fɛn bilen bɛ yen mɛ n tɛ sɔn cogo si la e ka n ka to minɛ na dɛ e ko ne tɛ naji dun ne dun y'a baara kɛ n tɛ jɛ n'o ye Ala yɛrɛ tɛ jɛ n'o ye wa o ka to e bolo cogo min na ne ta ka to n bolo cogo min na an b'o kɛlɛ de la hɔrɔnya ni danbe
o tuma n'i hakili sigira i bɛ hari diinɛ yɛrɛ lajɛ ka ɲa mais n'i kɛra mɔgɔ bolokɔnɔmɔgɔ ye ko don o don i bɛ misiri kɔnɔ ko don o don i bɛ église la e ye mɔgɔ bolokɔnɔmɔgɔ de ye hali tɛ arijinɛ sɔrɔ parce que i ka danbe kɛlɛ ni ala ko k'i ka kɛlɛ min kɛ i ka danbe n'i ka hɔrɔnya kɛlɛ i ban'o ma fo k'i ta k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma ka taa alakira sallallahu alaihi wasallam tɛ se ka mɔgɔ don arijinɛ kɔnɔ yɛrɛ est ce que mɔgɔ wɛrɛ gansan bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ don arijinɛ kɔnɔ arijinɛ ye ala de ta ye mais alakira ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ a y'a kɛ mɔgɔw ka hakɛ nɔfɛ a y'a kɛ mɔgɔw ka hakɛ de nɔfɛ donc fanga n'a bɛ jamana ka hakɛ tiɲɛ mɔgɔ si man ka suru ka tugu fanga kɔ sanko n'i bɛ structure ba dɔ kunna o conseil islamique ne b'a ka kinikini dɔn ne bɛ nin kuma min fɔ nin kuma in man di mɔgɔ caman ye o dimi min b'a la ne b'a dɔn mais o yɔrɔ de tɛ nin ye ne b'a an mago bɛ nin jamanaden bɛɛ de la ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ si tɛna n'an bila nin diinɛ kɛlɛ la nin diinɛ bolo nin bolofara in ne t'o la an t'o kɔnɔ mais a b'a dɔn Hayidara yɛrɛ b'a dɔn cɔni IBK ye ɲumankɛla ye ni ɲumankɛla tɛ a b'a dɔn ale ye taa ni ka segin min kɛ Sanogo ninnu nɔfɛ ko ka Sanogo ninnu bila IBK nɔfɛ a ye taa ni ka segin min k'o nɔfɛ ale b'a dɔn a y'u lamɛn a y'a lamɛn a sago sera don min na a y'a labila a y'ale bonya o don mais munajɛ mun bɛ tugu a nɔfɛ ko parce que sirannen bɛ ko jamana kana firi an bɛɛ sirannen b'o la dɛ jamana tɔ kana tiɲɛ an bɛɛ sirannen don o la mais n'a bɛ kɔnɔ n'i siranna ko min na nin sira la nin sira la an n'u bɛ jama ko dɔn o ko tɛ kɛ tugun parce que an bɛɛ y'a siran yɔrɔ ye an ye siran ɲɔgɔn an bɛɛ b'an matanga ma o ko tɛ kɛ tugun nka n'i tora kɔnɔ nin cogo ta a laban bɛ kɛ min ye i b'a si dɔn donc o de kama welewelekan de don fɛn saba i bɛ ka taa si miiri ko in bila M5 janfa kana bɔ ko la mɔgɔ minnu sigilen bɛ k'u bolo da sen kan a ye wuli hɔrɔnya ni danbe kɛlɛ nɔfɛ ko don naaninan an tɛ diinɛ foyi kɛlɛ la an bɛ mɔgɔya kɛlɛ de la. ɲininkali jumɛn bɛ yen? kuma laban de tun ye nin ye merci bien merci.